Juma ye juin kalo tile 5 san 2026 an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw ka wagati togoya la. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbaw aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ni an ka bi kunnafoni di waati sele. Aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaru kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛla bi kunu alamisa juin kalo tile 4 san 2026 o bɛnna an ka jamana minisiri min kɔni tun bɛ ni a bɛ wele ko Général de corps d'armée Sajo Kamara ni ale fatura banbagaci wale tigilamɔgɔw ka bingani wale senfɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma. Avril kalo tile 25 tɛmɛnen san 2026 o bɛnna ale kɔni ka tile 40 saraka bɔ ale ma. Kɛnɛ min kan an ka jamana marabaga caman kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan fo ka taa se an ka finitigila ɲɛma caman olu kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan ale ni finitigila kɔrɔ caman fo ka taa se an ka jamana dinɛ ɲɛma dɔw kɔni ma yaasa ka tasi bila saraka bɔ kɛ ka ɲɛsin Général de corps d'armée Sajo Kamara ale kɔni ma. An bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ banbagatɔ la. Ka sanga ni Général de brigade Fambuye Kamara ka wulili ye ka bɔ garde nationale ɲɛmaya la ni o ye chef d'état-major de la garde nationale ye min senfɛ ŋunuŋunukanw kunciyalen do k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye Fambuye Kamara ye ko ale kɔni minɛlen do ni ka a datugu. Nka kunu juin kalo tile 4 san 2026 ka sanga ni an ka ministre de la défense ye Général de corps d'armée Sajo Kamara ale ka fatuli tile 40 saraka bɔ ɲɛnamayali ye. Fɛn kɔni ye Général de brigade Fambuye Kamara ale kɔni tun bɛ nin kɛnɛ kofɔta in kan ni o b'a jira k'a fɔ ko ŋunuŋunukan minnu kɔni tun cayalen do kunnafonidiso sira dɔw kɔni kan kɛrɛnkɛrɛnniyala Faransi kunnafonidiso sira dɔw o b'a jira k'a fɔ ko nin wale ninnu kɔni tɛ tiɲɛ ye. Walasa ka dɔ fara lakanako sabatili kan an ka jamana kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka kɛlɛbolo min bɛ ni a bɛ wele ko opération dugukoloko olu ka wuli ka jɔ bonyana kosɛbɛ min senfɛ an ka jamana ɲɛmaw ye kunnafonidi kɛ k'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye zone forestière 39 ye ko nin yɔrɔ kofɔlen ninnu kɔni dagalen tɛ finitigila gansanw ye u ka se nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na. Kɛrɛnkɛrɛnniyala nin zone forestière 39 bɛ tali kɛ yɔrɔ min na o de ye forêt Faya, forêt de Sunsan, forêt de Kekuro, forêt de Kangaba, forêt du Baoulé, fo ka taa se forêt de Kirama, ale ni forêt Sema, forêt Wagadu, fo ka taa se forêt Bayima, ale ni a ɲɔgɔnna caman. Fɛn min kɔni ye nin forêt kofɔlen ninnu kɔni ye olu kɔni yɔrɔ ninnu interdilen no finitigila gansanw la ni o ye civil ye ka sɔrɔ an ka wolomasiri tabaw kɔni ka yamaruya tɛ yaasa lakanako ale bɛ se ka sabati an ka jamana marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen na. Kunu juin kalo tile 4 san 2026 an ka jamana ɲɛmaw ye kunnafonidi kɛ min na u b'a jira k'a fɔ ko fɛn min kɔni ye jatigɛ wale tigilama ɲɛma ni maa min kɔni kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ nin ma kofɔlen ninnu kɔni kan u ɲɛma walima u su musaka kɔni labilalen no i ye. Kɛrɛnkɛrɛnniyala a fɔlɔ o bɛ tali kɛ maa min na o kɔni ye Yad Agali ni o ye jatigɛ wale tigilama ɲɛma dɔ kɔni ye ni maa min kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ Yad Agali ale kɔni kan a su walima a ɲanama. Fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 2 o labilalen no i ye ale ni Amadu Kufa ni o ye jatigɛ wale tigilama ɲɛma dɔ fana ye. Fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 1 ale ni miliyɔn 500 o labilalen no i ye. Mamadu Bekayi alias Jalo kɔni ma ni maa min kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ nin ma kofɔlen kɔni kan a su walima a ɲanama. Fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 1 miliyɔn 500 o kɔni labilalen no i ye. Algabas Ag Intala fɛn min kɔni ye sefa wari miliyari 1 o labilalen no i ye. Ale ni Seiba Ag Ita alias Atuma El Sahari fɛn min kɔni ye sefa wari miliyɔn 5 o kɔni labilalen no i ye n'i kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ nin ma kofɔlen kɔni kan a su walima a ɲanama. Bilal Ag Sherif kɔni ma ni maa min kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ nin ma kofɔlen ma
a ɲanama walima a su sefa wari miliyɔn 500 o labilalen no iye ale ni Abdrahman El Batnam fɛn kɔni ye sefa wari miliyɔn 500 o labilalen no iye ni i kɔni kɛra sababu ye tɛgɛda ka se ka kɛ ni ma kofɔlen kɔni kan ni o b'a jira k'a fɔ ko musaka min kɔni bilalen no ni jatigɛ wale tigilama ɲɛma nunu kɔni kunkɔrɔ o bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 7 bɔɲɔnko o de kɔni na an bɛ dugawu kɛ ala ka sebaya di an ka lakana finitigilakaw ma yaasa u bɛ se ka dankari kɛ ni jatigɛ wale tigilama kofɔlen nunu kɔni ka buna hadamadenya la. Ka sangani an ka finitigilakaw ka bolofara min bɛ ni olu ka baara ɲɛsinnen don ɲɛnaminimafɛn kɛlɛli ma ka bɔ an ka jamana kɔnɔna na kunnafoniyaw y'a jira k'a fɔ ko kunu juin kalo tile 4 san 2026 OCS mɔgɔw ka wulikajɔ baaraw kɛra sababu ye ni ka tɛgɛda kɛ ɲɛnaminimafɛn tɔn 161 o de kɔni ka min senfɛ u ye tasuma don ni ɲɛnaminimafɛn kofɔlen ninnu kɔni na ni ka a bɛɛ jeni yaasa kɛnɛya ko ale bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna na. Tunga lafiya ye entreprise ye min ni a bɛ so jɔ ka di tungarakɛw ma u b'a sara dɔɔni dɔɔni o siratigɛ la tungarakɛw ka association min bɛ ni a bɛ wele ko sabu ɲuman o ɲɛma dankan ni o ye Abdulaye Kulubali ye ale nana ka taa tunga lafiya ɲɛmaaso la min ni ani tunga lafiya cakɛlaw wulila ni ka taa i ɲɛda u ka sitiw olu kɔni kan min senfɛ u taara Kabala Banankɔrɔni fo ka taa se Banankɔrɔni 1 ale ni Banankɔrɔni 2 ma yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka tungarakɛw ka association min bɛ ni a bɛ wele ko sabu ɲuman ale ɲɛma danga Abdulaye Kulubali ale ka kɔrɔfɔw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An ye laɲini k'an ka ɲɛmɔgɔ fɛ ko an bɛ fɛ ka na an ɲɛ da tunga lafiya ka baaraw ka sabula n'i ye kibaru mɛn cogo cogo kibaru ye kibaru de ma i yɛrɛ ɲɛ tɛrɛ sanfɛ donc o de ye i yɛrɛ ɲɛ tɛrɛ sanfɛ donc o de ye i ka danaya kɔda ye an ye laɲini kɛ tunga lafiya fɛ bi k'a fɔ an bɛna aw ka site daminɛ lajɛ donc an ye yɔrɔ 3 ye i n'a fɔ Kabala kana se Banankɔrɔni aw ka site 1 ma kana se an bɛ site 2 ka nin waati na donc nisɔndiya mun b'an na ka sabu kɛ an ye fɛn mun ye an ye fɛn mun kɛ aw ka lakalayaw la an nana terrain sanfɛ ka n'a sɔrɔ a wasalen bɛ ka tɛmɛ o yɛrɛ kan quoi ka sabu an ye baara mun ye surtout an y'a daminɛ yɔrɔ mun na Kabala yɛrɛ Kabala image an y'a ci an ka mɔgɔw ma déjà quoi depuis sɔgɔma image an y'a ci an ka mɔgɔw ma an ka mɔgɔw yɛrɛ mɔgɔ caman percelen don an ka tila sisan ne ka se so u k'u ka hakililaw fɔ u k'u ka laɲiniw kɛ u k'u ka demandes kɛ tunga lafiya la joona joona walasa u bɛ se k'u ka so sɔrɔ donc an bɔra yen ka na aw ka site den fana na quoi an nana fɛn dɔ ye yen nɔ vraiment ne yɛrɛ tun t'a dɔn ko o bɛ se ka kɛ wa hakili t'a la k'a fɔ ko n bɛ mɔgɔ dɔn mun b'a dɔn ko o tun bɛ se ka kɛ Mali la k'a fɔ ko Mali la de i bɛ se ka so ye ka so jɔ i n'a fɔ Européens b'a kɛ cogo min na ka so jɔ dugumana k'o di mɔgɔ dɔ ma ka sanfɛla jɔ k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma k'o fana sanfɛla jɔ k'o di mɔgɔ wɛrɛ ma bɛɛ n'i ka du si tɛ si dérégé quoi an y'o de tunga lafiya mɔgɔw bolo an ma deli k'o ye Mali kɔnɔ fɔlɔ n tun t'a dɔn k'o bɛ se ka kɛ yan nɔ mais tunga lafiya de sera ka na ni o création ye quoi donc vraiment an y'a dɔn mɔgɔ de bɛ tunga lafiya ladege mais tunga lafiya tɛ mɔgɔ ladege quoi o la an nimisi wasara ka na se aw ka site filanan kan yan nɔ an ye fɛn minnu fana yan nɔ k'a fɔ ni soba ninnu F3 ani F4 a filɛ nin ye F4 filɛ yan nɔ k'a fɔ ko nin ye 28 millions de ni i ka terrain b'i bolo mais ni i bɛ terrain san tunga lafiya yɛrɛ fɛ i n'a fɔ an filɛ yɔrɔ min na yan o terrain ni so in ça fait 35 millions vraiment a bɛ kɛ sogokan y'an bolo quoi anw tungarankew anw diasporaw bolo an tɛ se ka da o la quoi mais an nana ye ka na terrain sanfɛ k'a ye k'a fɔ ja a bɛ kɛ n'o tɛ an bɛ nin so ninnu ɲɔgɔn ye a bɛ daminɛ 40 millions 45 millions yɔrɔ caman na quoi mais k'a ye ko a n'a terrain titre individuel tunga lafiya ko ni so in n'a terrain di tungarankew ma 35 millions et puis hali n'a wari bɛɛ t'i bolo ni dɔ b'i bolo ka ban k'a daminɛ 7 millions 500 ka taa sanfɛ ni o fɛn fɛn b'i bolo i bɛ se k'i jigi da kan k'a fɔ k'i kɛra sotigi ye tunga lafiya sababu la so bɛ d'i ma i bɛ don a kɔnɔ k'i da k'i ka denbaya bila a kɔnɔ k'a sara dɔɔni dɔɔni fo ka taa ban i lafiyalen don. Welewelekan min bɛ n bolo madame Kulubali k'a ɲɛsin tungarankew ma an ye caman fɔ ka ban u yɛrɛ ɲɛ bɛ kow la i y'a faamu donc o tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ wele mun bila tungarankew ma désormais tunga lafiya ka baaraw yelen kɔfɛ mɔgɔ si kan'i sigi bilen k'a fɔ ko i b'i siran tuguni ou bien k'i bi
i jigi tigɛ quoi o bana tunga lafiya ka tungarange lafiya ka tila k'u jigi sigi quoi donc bɛ wele kan mun bila ka ɲɛsin tungarange ɲɔgɔn tɔɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ bɛ tunga na ka daminɛ san 1 fo san 5 san 20 o caman bɛ yen so t'u bolo quoi mais désormais u k'u hakili sigi u kana tunga lafiya la u ka na n'u ka papiers ye u ka bulletin de salaire u ka contrat u ka vérifier tunga lafiya bɛ se ka mun k'u ye quoi donc wari mun fana b'i bolo i bɛ na n'a ye i bɛ proposition kɛ tunga lafiya sigilen b'a ka ko ka tungarange bɛɛ lajɛlen dɛmɛ bɛɛ n'i ka type de don i bɛ se mun kɔrɔ ka daminɛ F3 la ka taa se F4 ma ka taa se F5 ma i bɛ se mun kɔrɔ n'i yɛrɛ y'o proposer ka ban tunga lafiya b'i dɛmɛ walasa i ka se ka o so sɔrɔ o ye n ka kuma laban ye. Ka kenyani Ajudan Boubacar Maïga ale ka dengulu ɲanamani araba don juin kalo tile 3 san 2026 o de hokumu kɔnɔna fɛn kɔni Ajudan Boubacar Maïga ye ale wele bila a teru a jɛɲɔgɔn fo ka taa se a baarakɛɲɔgɔn ale ni a balimaw bɛɛ la jaralen ma yaasa u bɛ se ka ni don kofɔlen kɔni la ɲanamaya hɛrɛ ale ni bonya kɔnɔna min sen fɛ a ye tolantan belebele o kɔni boloda an ka lakana finitigilakaw ni ɲɔgɔn cɛ fo ka taa se civilu olu kɔni ma o ka kɛɲɛ ni o ye fɛn kɔni ye tolanta groupe ballon militaire mɔgɔw kɔni ye olu fana ye tolanta belebele o kɔni kɛ yaasa an ka faamuyali caman sɔrɔ a ko la an ka jɛ ka ja dɔw olu lajɛ ɲɔgɔn fɛ. An bɛ base Ariane Sana bi an camarade ni an jɛɲɔgɔn n'o ye Ajudan Aboubacar Maïga base la an jɛɲɔgɔn do groupe ballon militaire la handball fana la an jɛɲɔgɔn do sabu club b'a bolo handball la en même temps a bɛ Bamako ligue d'handball la donc a ye ala garisɛgɛ kɛ denmuso la o denkundi tun ye sɔgɔmada na ye o komi an ka laada do groupe ballon militaire walasa bɛn ni kelenya ka sabati armée kɔnɔ ni an ka groupe mɔgɔ min ka hɛrɛ bɛ yen an bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na a hɛrɛ ka an ka nisɔndiya yira ni sport ye n'o ye ballon militaire ye donc wulada in na an bɛ bazɛrɛni ka terrain de handball kura kan donc an ye ɲɔgɔn fara kan o hukumu kɔnɔna la donc ala ka to jamana an bɛ wagati min na ala ka nin wagati ala ka falen hɛrɛ la ala ka hali bi ala ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya ala ka sinsin armée kɔnɔ ka sinsin Mali yɛrɛ kɔnɔ donc aw yɛrɛ minnu ye kunnafoni baarakɛlaw ye ni kunnafoni cɛribaga ye an b'a ɲini a fɛ wagati o wagati n'an bɛ kunnafoni di a ka bɛn ani kelenɲɔgɔnya a ka kuma o kan walasa fasodenw ka gɛrɛ ɲɔgɔn na bɛn ka sabati hɛrɛ bɛ se ka na cogo min na Mali kɔnɔ. Bon nisɔndiya min fɛ k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna minnu bɔra ka jouer kɛ sisan sɔrɔdasi bɛɛ b'a la gendarmerie b'a la gardiw b'a la AT b'a la armée b'a la ballon militaire fɛn fɛn min kɛ Mali kɔnɔna na bi ne bɛ kɛ minnu na minnu b'a organiser a kɛra garde kan kɔnɔ o a kɛra AT la o a kɛra gendarmerie la o ne bɛ sɔrɔ maa minnu b'a organiser la ballon militaire yɛrɛ ka créer a créer la anw sababu la an farala ɲɔgɔn kan baptême dɔ senfɛ k'a fɔ k'an ka nin groupe créer depuis an y'a créer ni denkuli b'i fɛ an bɛ jɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa denkunikɛyɔrɔ la ni denkuli banna wula fɛ an bɛ na an bɛ ballon militaire jouer bon ballon militaire la musow kun t'a jouer muso équipe tɛ a dama mais ne de fɛ ka muso équipe créer a dama bon n filɛ k'a créer ni minnu ye olu de filɛ nin ye ninnu de bɛ armée la mais les jours à venir n b'a dɔn k'a fɔ n ye kɔriw to fara ɲɔgɔn kan cogo min na ne bɛna to fana fara ninnu kan pour que a ka kɛ ballon militaire daminɛ anw fana ye bien vrai que an ka ballon militaire la cɛw ni muso bɛɛ bɛ jouer mais a ka di n ye musow fana ka jɛkulu ka se ka kɛ a dan ma ballon militaire dame fana ka se ka kɛ o de ye ne ka laɲini ye bon vraiment fɛn fɛn y'u sen ta ka se yan nɔ n ka foli b'a bɛɛ ye ani minnu ma se ka yan yɔrɔ sɔrɔ n ka foli b'a bɛɛ ye o ye ne ka kuma laban ye. Mali kunnafoni bɔlɔlɔ sira lajɛbɔ aw minnu sɔgɔlen don an na sanga ni wagati ka u ka kunnafoni jɛlenw olu kɔnɔ ni ne bɛ dansigi an ka bi juma kunnafoni dilenw olu la aw kan bɛn kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan sini ni ala ma basi kɛ aw ni Yeyaze Samake bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kunnafoni di kuraw olu kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ ala ka lakanako ale ni basigi sabati an ka jamana kɔnɔna na.